NFTV jabaran lajɛbaw aw ni se aw dan se dɔnkɛwaro kɛnɛ kan bi su in an bɛna kunnafoni minnu ɲɛfɔ kuma dɔw filɛ nin ye ka jira k'a fɔ ko Mali bololabaarakɛlaw ka lafasatɔnba olu kɔni ye tɔnsigiba kɛ bi waasa ka u ka gɛlɛya minnu b'u ka baara la ka bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ye an bɛ kuma kan ni kunnafoni kɔnɔna na tɔnsigiba dɔ tun bɛ sen na walasa min b'a to tungafɛta dogodoni dogo bɛ se ka kɛlɛ cogo min na maa minnu b'a baara la kɛrɛnkɛrɛnɲana ka se ka olu ka dɔnniya juru cana kosɛbɛ a fɛɛrɛw n'a dɔnniyaw la an bɛ kuma fana kan ni kunnafoni kɔnɔ. Lebanon ka aw fo ko kura ko aw dan se dɔnkɛwaro kɛnɛ kan an b'a jira aw la fɔlɔ ko min bɛ tali kɛ Cherif Ousmane Madani Haidara ni ale ye Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba ye olu kɔni ni kunnafonidilaw ye tɔnsigiba kɛ bi wulada in na waasa ka ɲɛfɔliw kɛ sigikafɔba min b'a la ka na n'o ye dialogue national inclusif ye ka hakilila caman di maaw ma a ko siratigɛ kan min bɔra ko la an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye k'a ka ɲɛfɔli dɔw lamɛn Bango Jɛnɛpu y'a ka kumakanw ta. An ka bi sigi au Conseil Islamique siège la bi ani au Conseil Islamique bureau mɔgɔw laseli de do jamanaden ɲuman bɛɛ ma maliyɛn ɲuman bɛɛ ma dialogue min bɛ senna o kunnafoniw dili do an bɛ fɛ k'a fɔ maliyɛnw ye ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ani maliden ɲuman bɛɛ ye kuma minnu ni an kun y'a fɔ k'a fɔ au Conseil Islamique bonya ma don dialogue in na comme a ka d'u ye cogo min na o kuma fɔli kɔrɔ tɛ ko au Conseil ti dialogue fɛ walima a ti fɛ ka taa dialogue la au Conseil bi dialogue fɛ a bɛ fɛ ka taa dialogue la wa a b'a ɲini fana ni Ala sɔnna mɔgɔ si kana to kɔ fɔ bɛ ka taa dialogue la an b'a ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ maliden ɲuman bɛɛ fɛ dialogue in bɛɛ k'a minɛ i bolo fila la a bɛ ɲɛ cogo o cogo tari jamana na bɔ dekun kɔnɔ tari basigi nana jamana in kɔnɔ tari jolibɔn na jɔ tari an na don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a kɛkun y'o min ye an bɛ k'an jija o ka se ka sabati a kɔnɔ mais o t'a bali ni fili minnu kɛra an b'o fɔ ni minnu kɛcogo ma ɲɛ fana an b'o fɔ wa an b'a ɲini fana a ko bɛ minnu bolo a ɲɛmɔgɔya bɛ minnu bolo ka taa se président de la république yɛrɛ ma u kana mɔgɔ to kɔ mɔgɔ minnu k'u t'a la u ka gɛrɛ u la mun'u t'a la u t'a la min na u k'a lajɛ ni min ta ye tiɲɛ ye u ka tiɲɛ ka fara tiɲɛ ka baara ka kɛ o kumana mɔgɔ kana to kɔ an ti fɛ mɔgɔ si ka to kɔ an bɛ fɛ nin ka kɛ jamana in solution ye ni Ala ka diɲɛ ye bɛn ni kelenya kɔnɔ. Cakɛda min sigilen don sen kan waasa min b'a to tungafɛta dogodoni dogo ale bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogo min na ka da kɔlɔlɔw ni a dekun kan tungafɛtalaw kan min bɛ tali kɛ tɔnsigiba dɔ tun bɛ sen na maa minnu b'a la ka baara kɛ ka se k'olu ka hakili juru cana kosɛbɛ a ko kɛlɛli siratigɛ ninnu na ani k'u ka dɔnniyaw juru cana kosɛbɛ kunnafonidila minnu fana bɛ a ko siratigɛ kan ani fo ka taa se dɛmɛjɛkulu ani baɲumankɛ tɔnw olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ a barolasigi kɛnɛ kan min bɔra k'u la an ka Aminata Daɲɔn ale ni Umar Tarawele olu ka ɲɛfɔliw lamɛn. Farafinna tile b'i bolo bɛɛ la tamasiyɛnw y'a jira k'a fɔ ko maliden de ka kɔkɔ taama ka ca kɛrɛnkɛrɛnniyala duguma sira fɛ ka taa larabu jamanaw kan o de la minisiriso min sigilen don maliden minnu bɛ kɔ kan olu tɔgɔ la a ye tile fila kalan dɔ boloda ni Pays-Bas dugu ka dɛmɛ ye ni maliden minnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye ka tungarankew kɔkɔrɔma don ani kɛnyɛrɛye cakɛda dɔw ni kunnafonidilaw u ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye kɔlɔlɔ min bɛ tungalataga la a n'a bɛ se ka degun min se jamana ma. Bɛɛ b'a dɔn bi ko tungalataga kuma ka ca a kuma ka ca mais an ye jateminɛ min kɛ fɛn min b'a la mɔgɔw t'a bɛɛ dɔn nin tile fila in na an ye baro kɛ fɛn caman kan déjà tagama yɛrɛ ye mun ye o fɔ mɔgɔw ye ka fɛsɛfɛsɛ et puis ka tila ka na tuguni kɔlɔlɔ minnu bɛ tagama la bi ani minnu yɛrɛ bɛ tunga la o ka jo yɛrɛ fɛn jumɛn ye an ka jamana in joli la gouvernement ni a dɛmɛbagaw fana bɛ ka fɛɛrɛ jumɛnw latigɛ pour que kɔlɔlɔ minnu b'a la nɔgɔya ka don o la an ko an sewa kɛra ni tile fila in kalan in na parce que an b'a dɔn ko pour que tagama in ka se ka kɛ ka ɲa ou bien minnu bɛ tunga la u bɛ baara min na bɛɛ k'a dɔn il faudra que kunnafonidilaw ka bɔ o kalama gɛlɛya minnu b'a la o ka bɔ o kalama gouvernement bɛ ka min kɛ o ka bɔ o kalama et puis kibaruya fɛn fɛn bɛ di a kan a ka kɛ kibaruya jɔnjɔn ye a ka kɛ kuma lafala ye a ka kɛ kuma tiɲɛ ye donc o de kosɔn an b'a ɲini kunnafonidilaw fɛ hali bi o ka fara gouvernement ni dɛmɛbagaw kan
ka kunnafoni ɲuman di mɔgɔw ma mun b'a kɛ denmisɛnw bɛ taa ni dugumasira la dɔ ka bɔ la et puis tagamakɛlaw bɛ ka baara min fana kɛ jamana kɔnɔ dɔ ka fara o nafa kan. Ni an y'a kɛ yɔrɔ camanw na an ye dɔ kɛ maison de la presse la an tilala ka dɔ kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna la Kayi b'a la Sikaso b'a la Kucala b'a la donc an bɛ ka kɛ jamana fan 14 bɛɛ de la min ye journalistes ye presse mɔgɔw ye u bɛ yɔrɔ yɔrɔ la an b'a f'u ɲɛna o cogo la an bɛ formation kɛ nin cogo de la pour que vraiment bɛɛ bɛ se ka i tani bila don a la cogo min na ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que an bɛɛ de kelen an bɛɛ ye kelen donc tiɲɛni bɛ ka na a bɛ ka se bɛɛ de ma kelen kelen. Ni ye au conseil des Maliens l'extérieur ta an ka ɲɛmɔgɔ ye président Abibu Sela de anw yɛrɛ ka baara ye ni ɲɔgɔn de ye parce que anw sigilen bɛ tunga de la Maliens bɛ sigilen jamana fɛn fɛn kan bi bi na an bɛ jamana 77 de kan. Bon, an fɛnɛ bɛ nin baara ninnu de boloda o jamana ninnu kan ka Maliens dɛmɛ k'u tɔpɔtɔ jamana bɛ jamana minnu kan o sariya sɛbɛnw u k'olu ta u k'u jija u k'u hakili to u faso la u kana taa tako juguya la. Ni tile fila kalan in kɛra sababu ye maa minnu y'a participer ka faamuyali sɔrɔ sɛgɛn ni degun min bɛ tungalataga la kɛrɛnkɛrɛnniyara minnu b'u dogo ka taa sennasiraw fɛ ani ka kunnafonidilaw lafaamuya u jɔyɔrɔ la tungalataga kunnafoni dili la ani ka maaw ladɔnniya k'a fɔ k'an bɛ se k'an to Mali kɔnɔ yan ka baara ɲuman caman kɛ ka faso jɔ k'a sɔrɔ an ma taa kɔ kan. Ni tile fila kalan in a kɛra sababu ye a y'a to an dɔnnibaaw ɲininaw ka an kɔ a jo k'an kɔ a jo dɔnniya la n'o bɛ tungalataga fɔ sira gɔlɔnen fɛ an bɛ se ka fɔ sira gɔlɔnen ka sababu kɛ tungalata sira ka ca nka a y'a to an y'a dɔn k'a fɔ tungalataga duguma sira fɛ a kɔlɔlɔ ka bon kɔlɔlɔ caman b'a la min ni mɔgɔw ni bɛ to a la dɔw bɛ to ji kan dɔw bɛ to cɛncɛn kan k'a lajɛ sisan ka fɛɛrɛ mun bɛ se ka sɔrɔ o la an dɔnnibaaw ɲininaw an jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye kunnafoni dili la jamanadenw ma yaasa u k'a dɔn k'a fɔ ko k'an bɛ se ka to an faso la yan ka ko dilan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni tile fila hakilina falen mun daminɛna kunungo tarata k'a kun cɛ bi araba a kɛra nisɔndiyaba ye sabula maaw ye hakilina caman sɔrɔ somɔgɔ sama ye tungalataga kan. Ka jira k'a fɔ ko bololabaarakɛlaw ka lafasatɔnma n'o ye syndicat national des artisans ye olu kɔni ye tɔnsigiba kɛ min bɛ wele ko meeting bi sɔgɔmada in na u ka daga yɔrɔ la Bamako yan nɔ ka jira se k'a fɔ ko meeting kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka kunnafoniya di kɛ maaw ma min bɛ tali kɛ u ka lahalaw kan minnu b'u ka baara cayaw kofɔ ani gɛlɛya minnu b'u kan u ka sanni feerew siratigɛ la k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ye min bɛ tali kɛ u ka lafasatɔ ɲɛmaaba danga filanan n'o ye Seydou Ouattara ye ale ye min fɔ a ko kan ko an ɲamada a ka ja dɔw fɛ. Bi lajɛrɛ in kun gɛlɛya min bɛ artisan kan parce que il y a longtemps u bɛ wagati jan bɔ sisan artisan jigisɛmɛyɔrɔ t'u la donc ni jigisɛmɛyɔrɔ t'i la don o don ko de bɛ k'i la mun bɛ i bali i k'i ka se k'i ka dahirimɛ sɔrɔ donc an nana lajɛ k'a fɔ vraiment an y'an jigi da fɛn o fɛn k'a si ma donc wagati dɔ sera sa artisan yɛrɛ ka bɔ u hamina ko fɔ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ problème b'u da la donc bi lajɛ in kunba bɛɛ lajɛlen do y'o ye mɔgɔ t'an jukɔrɔma tintin mais an ka dusukasi n'an y'a yira dɔw y'a faamu olu bɛna k'a fɔ k'u b'an dɛmɛ foyi man jugu mɔgɔ yɛrɛ y'i kungo sariya min bɛ boli e yɛrɛ kan u ka taa dilan yɔrɔ wɛrɛ ka na e dati don a la a tɛ kɛ e ɲɛna ka na ka o ta k'a fɔ k'a bɛna sigi e kan ka appliquer e kan donc gɛlɛya b'a la minnu b'a kɛ a tɛ appliquer olu kan olu tɛ gɛlɛya foyi sɔrɔ a la bon gɛlɛya belebele mun bɛ artisan kan o de y'o ye loi n'a fɔra ko loi o sariya wa fɛn fɛn dilanna artisan yɛrɛ tɔgɔ la artisan ma si climatiseur kɔnɔ yen u b'a bɛɛ lajɛlen élaborer ka ban ka adopter ni assemblée ka kan ka mun fɛ u b'o fɛ conseil des ministres ka kan ka mun adopter o adopter o kɛra sariya ye ni a gɛlɛya a bɛna appliquer anw kan gɛlɛya b'anw mun kan n'an ko k'an bɛ résister k'an ye sariya sɔsɔ n'a bɛ appliquer kan ni gɛlɛya b'i kan tu es obligé de résister donc ne bɛ mun ɲini autorités fɛ surtout an ka tutelle de l'artisanat ani collectivité u k'a lajɛ vraiment artisan yɛrɛ ka kan ni mun ye ni sigi ka fɔ ye k'o fɛɛrɛ tigɛ. Kɔkan kibaru siratigɛ la an ka jira k'a fɔ ko Amadu Eli Konare ale ye kumaba dɔw fara ɲɔgɔn kan ɲamada olu dɔw fɛ.
Ayaw danse anga bi jamana kɔkana kibaruyaw la an bɛ min daminɛ ni Congo démocratique ye ka aw ladɔniya k'a fɔ dankasaki ɲɔgɔnna belebele bɛ e k'a dɔn fanga jɛrɛ jɛkulu maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye coalition ye mun y'u bolo bila jikelen nɔ ka kɛ jɛkulu ye wa sababu jɔnjɔn tɛ dɔwɛrɛ ye o ye kumakan dɔw lasera Joseph Kabila jamana ɲɛmakɔrɔ ale kɛrɛfɛman dɔw fɛ min bɛ tali kɛ jɛrɛ tɔnsigi dɔ kɛnɛ kan Lumbubashi u ka dugu kɔnɔna la k'aw ladɔniya k'a fɔ ni furukufuruku in kɛra sababu ye min bɛ n'a bɛ wele ko Parti du Peuple pour la Reconstruction et la Démocratie bakuruba la PPRD a yira k'a fɔ olu kɔni ka coala ja dɔw ni photo u y'olu kɔni farafara minnu nɔrɔlen don dugu kɔnɔnaw la waasa ka tɔ sangalama min ye dandigɛli dɔ kɔni na min tɛmɛna jabaraniso la a yira k'a fɔ min ye jɛrɛ jɛkulu dɔw bɛ n'o ye délégation ba ye jamana ɲɛmaakɔrɔ ka maa kɛrɛfɛmaw na olu kɔni ye u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ k'a fɔ bingali de kɛlen nin ye ani k'a dɔn hakili juguya walew ka ɲɛsin olu ma tɔ minnu bɛ yen n'olu ye UDPS ale ni UNAFEC maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu ye lapasabaw ye olu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ nin ye tajuru sara bere de ye ko ni maa min hakili b'a la waati tɛmɛnenw na e k'a dɔn Joseph Kabila ale n'a ka maaw k'olu ye wale dɔw ta ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma min fana ka jugu ni nin ye a ko kɔni kɛlen don furukufuruku ye ninnu maa fila ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a ma sɔrɔ k'a fɔ u bɛɛ lajɛrɛlen ka kuntilennaw ni jɛɲɔgɔnya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Tinisikaw fɛ yen k'aw ladɔniya k'a fɔ kunungo lahawta sanjiba dɔ surula Tinisi dugu kɔnɔna la min yɛrɛ kɛlen don sababu ye ji fanga bonyali fɛ ka se ka maaw yɛrɛ ka baara cobo caba kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnyana Tinisi n'o ye u ka faaba yɛrɛ ye siraw kanna na ani bɛɛdaw la i b'a ye sigida kɔnɔnaw ni bɔlɔnkɔnɔna bɛɛ lajɛlen falen don ji ni ɲamaɲamaw la fa bɛɛ lajɛlen fɛ bolimafɛn caman bɛ yen olu kɔni ka boli danna sira la k'a sababu kɛ u ni u cogoya ye dɔw sen man ja dɔw yɛrɛ ka bolibaw n'olu masa kɛcogo ɲuman na bolimafɛn ninnu mi coro ji yɛrɛ y'a sababu ye caman ye i ta kɔni dayɛlɛ ka bɔ ka tɛmɛ ni i yɛrɛ ye min ye mairie maaw kɛlen don ka hakilina minnu sigi n'o ye mobili dɔ mana coro jama ye walima ka cɛn sira kan k'ale ta teliyala ka bɔ maaw ye o baara sɛbɛkɔrɔ kɛra kunu a kɛra maa dɔw yɛrɛ kɔnɔ yan'a ko tɔ ɲɛ ka dɔn k'a fɔ bolimafɛn caman calen don u yɛrɛ ma ka sɔrɔ ni ji sababu la u kun tɛ ka se ka bɔ u nɔ la o fana kɛra dusuma kasayaba ye min yɛrɛ kɔni nisɔngoya jirala kosɛbɛ bolimafɛntigi dɔw kɔni fɛ maaw ko a kɔni kɛlen don sababu ye n'i ye jaw jate minɛ bɔlɔlɔ kannaw na ka se ka baara yɛrɛ sosoro dɔɔni Tinisi yɛrɛ kɔnɔ ala ni nin ko in sababu la waasa ka be jamana kɔkana kibaruyaw kuncɛ an bɛ taa Centrafricains fɛ yen ka kɛ ni bingalu ani wale jugu dɔw kɔni ni lakanabaliya ye baɲumankɛtɔ min bɛ n'o ye Médecins Sans Frontières ye n'u ko a ma MSF olu kɔni y'a kanu k'u ka baaraw kɔni sonsoro kosɛbɛ an bɛ waati min na i ko sisan Centrafrique dugu kɔnɔna la a kama sɔrɔla dɔwɛrɛ fɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye bingani kɛ wale tigilamaw ye olu kɔni bɛ taa sira da u ye waati bɛɛ lajɛlen walima ka taa bi u kan ni maramafɛnw ye ka t'u bolofɛnw taraki u la a jateminɛna k'a fɔ ni jɛrɛjɛkulu Médecins Sans Frontières maaw bɛ na ka na dɛmɛ don degun ni gɛlɛyaw bɛ jamana minnu kɔnɔ olu maaw kan kosɛbɛ nka n'a fɔra ko o bɛna taa kɛ degun ye ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma ko yɛrɛkun sɔrɔ o man dɔgɔn sɔrɔ la o de kama na u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ o bɛ furakɛli wale caman ta ka ɲɛsin denmisɛnninw ni musolaka maacogondaw ma ka sababu kɛ kɛlɛw ni dɛngɛrɛnɛ wɛrɛw ye nka u ka cɛba dɔ bɛ yen ale yɛrɛ ye laseli kɛ laseli min na ale ko an bɛ donni min na i ko bi ko olu kɔni kɛnɛya bunakun ka Centrafrique yɛrɛ dugu fangɛ tilankɛ bɛɛ lajɛlen ko ɲɛ bɛ olu bolo kɛrɛnkɛrɛnnena denmisɛnninw ni musow ani min ye joliw ni fɛnw olu ɲɔgɔnnaw furakɛliw kamana na Karine Robert o min ye Médecins Sans Frontières Faransi cogoya la o ɲɛmaaba ye Centrafrique ale ko olu ka baara kɔni nin y'a sonsoro ni y'an bɛ waati min na i ko fɔlɔ furakɛli ta fa kɔni fɛ biriyakaw fɛ yen n'o ye marabolo dɔ ye o kɔni kɛra sababu ye a y'a sɛmɛntiya ko a bɛna kɛ degunba ye ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna biriya ale sigidaladenw ma a kɔlɔlɔ bɛna se musow ani den tanganiw ma kosɛbɛ i n'a fɔ Karine Robert ale y'a sɛmɛntiya cogo min na an badenw aw ye kibaruyaba minnu sɔrɔ jamana kɔkana kibaruyaw la bi ka lase aw ma o ye ninnu ye ni ala sɔnna kibaruya kuraw na fara ɲɔgɔn kan sini don kibaru kɔnɔ Nef TV cɛden bɛɛ ka wuli ka jɔ kɔnɔ Nef TV jamana lajɛbaw ni de bi aw ka bi donkɛyɔrɔ kuncɛ minnu labɛnna ka lase aw ma Nef TV kunnafonidilaw ani teleso ɲɛmɔgɔw ka bolo ɲɔgɔn sababu la an bɛ dugawu don ne kɛ sa ko ala ka so yɛrɛ cɛya